dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamako cɛ a n'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen maliyɛn minnu bɛ kɔ ka aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye min ye baabu ye an bɛna kibaruyaw dɔw di aw ma su in na min ye masala ye invité tɛ an bolo bi su in na sabula politiko kuma o bɔ jɔlen don fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲini fɔlɔ nka politikimɔgɔw u ye bataki dɔ ci an ma fala ye min ye maître Muntaka Tali ye sɔgɔmada joona in na ale solila ka bataki dɔ ci an ma nka an yɛrɛ tun ye bataki in ye bɔlɔlɔ sanfɛ nka Muntaka Tali y'a ci an ma k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko communiqué don k'olu bɛna wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bɔgɔ jeninen kan sa k'u bɛ t'u ka hakɛ ɲini sabula olu bolo partiw man ka ci partout man ka sariya minnu b'u kan olu man ka wuli ka bɔ yen baara a kan ka kɛ kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na o y'u ka ɲinini fan fɔlɔ ye
u taara n'o ye cour suprême na kana cour suprême yɛrɛ kɛlen tɛ Bamako tribunal bɛɛ lajɛlen 6 bɛɛ o de b'u ka sɛbɛn kɔnɔ dɛ u taara n'a Bamako tribunal bɛɛ lajɛlen na o fana kɔfɛ tuguni u ye CNT mɔgɔ 2 u y'a yira sa k'a fɔ k'u b'olu fana nɔ minɛ ko sabula olu ye kuma fɔ kuma minnu ye masiba kumaw ye kuma minnu ye dusuciɲɛ kumaw ye kuma minnu bɛ tali kɛ ka tanga dangari fɔ maanifin yɛrɛ ka maanifinya la ko o kɔma sa n'o o ye wasaden furancɛla fanga kɔnɔna na CNT maa 2 ye Mulayi Keyita ani Bitɔn Mamari Kulubali k'u kɔni b'a ɲini cybercriminalité fɛ sa k'o ka olu kɔni wele k'u lamɛn avocat ninnu minnu ye nin ko in kɛ u ka ɲɛmaaba o ye maître Muntaka Tali ye avocat wɛrɛ fana tɔgɔ bɛ sɛbɛn kan o ye Mamadu Kamara ye nka u ko fala u ka tubabukan na ko olu ye parti politique kɔrɔ Mali kɔnɔ minnu kɔrɔlen minnu kun lakodɔnnen don Mali jamana fɛ i y'a tubabukan mɛn yan i m'a mɛn kosɛbɛ dɛ na n k'a kalan i k'a lamɛn parce que ce jour d'anciens responsables de partis politiques anciennement et légalement reconnus au Mali voilà k'olu ye parti politique ye kɔrɔlen minnu kun lakodɔnnen don Mali jamana yɛrɛ fɛ k'o ɲɛmaaw de ye nin wulikajɔ in kɛ wa k'u bɛ wulikajɔ ta ka ɲɛsin olu ka cili min ma bɛn nka u jamanadennama o de bɛna ka na ni laɲini kɛ sariya sun fɛ citoyen donc parti kɔrɔ maaw don parti minnu cira jamana fɛ o maaw don u ma jɛ n'u ka cili ye nka u fasodennama sisan u bɛna ka na ni laɲini kɛ jamana fɛ yaasa u ka se ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna na fala ye an b'a yira bɛɛ la fana k'a fɔ ko bi min ye Bamako yan yɛrɛ procès n'o bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ ale ka pankuruko ani sɔrɔdasiw ka minɛnko la a baara a daminɛna bi cour d'appel kɔnɔna na baara daminɛna sa i b'a dɔn k'a fɔ ni baara daminɛna tan a bɛ fɔ ko maa minnu nɔ minɛlen don ani maa minnu bɛ n'u bɛ fɛ ka seereya kɛ u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kiiri ale bulon kɔnɔna na min ye kiiri yɛrɛ daminɛli la bi sɔgɔmada in na sa n'o ye cour d'assises ye maa minnu kɔni tun bɛ yen n'olu ye premier ministre kɔrɔw ye olu nana Musa Mara yɛrɛ tun bɛ yen Philippe Boire ni ale ye jamana musaka ministre kɔrɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ka waati la fala ye ale a ka malati ma ban donc o kama sa a yera k'a fɔ ale nana cogoya min na o cogoya in bɛnnen tɛ a tɛ se ka na i jɔ i b'a dɔn ko cour d'assises problème ye min ye ne welela sa ko Falaye Keyita i bɛ n'i jɔ de fo ka tulo ka ɲininkali bɛɛ la pewu maa min yɛrɛ tɛ ka se ka sigi fɔlɔ a yɛrɛ tɛ ka se ka sigi fɔlɔ k'i sigi yɛrɛ fɔlɔ a tɛ ka se k'o kɛ n'a fɔra ko dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 ko ka tila ka n'i jɔ don o don tile fɛ parce que n'a fɔra ko i nɔ minɛnen don i bɛ t'i jɔ de f'olu k'u ka kumaw bɛɛ kɛ o ye kiiri sariya ye maintenant a ka avocat ko k'u yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a bananen don k'a tɛna se ka kiiri baara in kɛ k'ale kɔni bɛ min ɲini u fɛ u ka procès in yɛrɛ de ko bɔ a ma pewu u ka fiɲɛ bɔda di ale ka client ma n'o ye liberté provisoire ye fala ye kiiri sigilamaw ko olu yɛrɛ bɛna taa sɛgɛsɛgɛli kɛ dɔgɔtɔrɔso min ye a bɛ ka furakɛ yɔrɔ min a bɛ fɔ o ma ko contre expertise k'olu yɛrɛ bɛna t'o kɛ fili ka ko la ko nka ko procès k'a bilara juin kalo tile 2 la juin kalo tile 2 k'a bilar'o la o min fɔra avocat o ma diya a ye dɛ a ko n'o don a ye liberté provisoire di fili ma a man kɛnɛ ale wo maa wɛrɛw bɛ kiiri in kun kan olu fana ye liberté provisoire ɲini kiiri sigilamaw ko k'olu t'a di dɛ fala ye min fana lakɔlɔsira ka fara o kan peut-être sini sɔgɔma an n'an da don a la k'a walawala kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa kiiri yɛrɛ maa minnu ye kiiri tigɛli yɛrɛ daminɛ n'o ye président ni a nɔfɛmaw ye olu dɔw fana falenna nka a fɔra k'o tɛ foyi tiɲɛ kiiri la nka dɔw ko k'a bɛ fɛn tiɲɛ
sariatigiw kɔni ko k'a tɛ fɛn tiɲɛ wala k'a tɛ fɛn tiɲɛ sabula sariya de fɔli don maa ni dungo fɔli tɛ o ni sariyatigi dɔw n'olu bilara yɔrɔ wɛrɛ la u tun bɛ jɔyɔrɔ min na n'o tɛ maa min yɛrɛ bɛ ni kiiri kun bɛ o bolo o ma falen ko ka baara ɲɔngiri yan ni ala sɔnna a ma juin kalo tile 2 an na ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni Bubakari Sidibe tɔgɔ la tribunal so kɔnɔ n'o ye cour d'appel ale salle d'audience ba ye fala jama bɔra dɛ anw yɛrɛ filɛlikɛla minnu tun bɛ kɛnɛma anw ka ca ni cour yɛrɛ n'a mɔgɔ ni tribunal mɔgɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ye yɔrɔ anw kun ka ca sɔrɔdasiw ni gendarmew ni marifatigiw olu fana kun ka ca na anw fana bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan tuguni kare kun o kun a bɛɛ lajɛlen tun ye sɔsɔlitigiw sigilen ani polisiw wala sisan muso ka ca polisi la dɛ bon polisikɛ dɔ ko ne ma ko ala kana an ci dɛ ko n'an y'an ɲɛsin olu ma don o don ko yɔrɔ k'olu b'a ɲɛda filɛ ko ninnu ka farin dɛ fala ye ne ko n ko ayiwa o don ko k'u y'u cɛ ka t'u fili fɛn na ye yɔrɔ in tɔgɔ ye di boulevard la an taatɔ Mamadu Konate ka san 69 fɛn bɔ la dugawu don na an ɲɛ b'a muso ninnu na hali bi bere in b'u bolo n ko Zuma n k'i tɛ i mabɔ ninnu na ninnu u ti ka yɛlɛ maa fɛ dɛ an yɛrɛ ka mɔgɔ ye muso ye muso caman de b'an yɛrɛ lamɛn fala ye an bɛ an kɔrɔkɛ fo n'o ye Laurent Jakite ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la wari tɛ n baarakɛla don an tɛ ɲinɛ fiyewu min ye Abulayi Jabate ko ale ye polisi ye an b'a fo kosɛbɛ Bajalan Sanogo k'ale fana fo min ye Kalifa Seku Tarawele ye Mamadu Sumunu BNDA kɔnɔna na k'a fana fo ka Mamadu Nama Keta fana fo Bɛnbazɛn maaw n'o ye Baba n'a ka maaw ye k'olu fana fo Maraka Samake k'ale fo Cité UNICEF la an ka Zavia Imamu n'o ye Bajaji Ayidara k'a fo Sabana Kone Binem Dolo ale bɛ Kanadakaw fɛ yen Tonton Raoul Bako Jikɔrɔ ni Faustin Sila an tɛ ɲinɛ ale kɔ Ali Badara Kone ale ICD justicier Arigo Saki Musaba ka bɔ Katikaw fɛ yen ale ni Ablaye Sempara Mustafa Jawara Jawus Création Cɛjɛ Dumiya ka bɔ Katikaw fɛ yen an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni an bɔra olu ka kiiri la CMDT ye ale fana kiiri tun bɛ yen fala ye CMDT directeur kɔrɔw baarakɛla dɔ y'a yira sa k'a fɔ k'olu kumaniyara ka fɛnw ma nka fala ye nango danbele t'a la waleya in ma kɛ nango ka waati waleya in kɛra waati min o ye PDG kɔrɔ minnu tun bɛ a la nango tɔgɔ tɛ a la kuuru mɔgɔw ye sɛbɛn min di bi maa minnu b'a la o ye Cɛnan Kulubali ye Baba Berete Usman Amion Gindo ale ni Sikaso fɛn jɛ in tɔgɔ di Mary wala Kalifa ani Baba Berete olu de don n'tɛ Docteur Nango Danbele a y'ale t'a la ale tɔgɔ t'a fansi la ko min kɛra sa baarakɛla dɔw de bɛ yen olu de y'a yira sa k'a fɔ ko olu kumaniyara a bɛ fɔ masa ko collectif min bɛ yen n'o bɛ se maa 592 ma Isa Tarawele ale y'u ka kuma lasela ye u y'a yira sa k'a fɔ ko komi cour suprême ye olu bɔ ko la ko u ka ko tɛ se ka sen sɔrɔ komi ye nin PDG ninnu ye k'u ma s'u ka wari ma u ma fosi kɛ u ko k'u bɛ taa ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Asimi ye k'u tɛ sigi dɛ u bɛna wuli ka jɔ boloda yaasa u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na n'Ala sɔnna ma an yɛrɛ n'u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli ni faamuyali kɛ fala ye jamana wari kɔlɔsiba n'o ye vérificateur kɔrɔ ye Babi ale ka baara banna bi a nana sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen di Kuluba maa min bilara a nɔ na n'o ye Agisa Agi ye a y'o fana yira jamanakuntigi la fala ye sini an na don nin ko in kɔnɔ sabula ko ko Furanjɛla fanga la k'ale ye baara min kɛ ko yan'o cɛ k'ale tun tɛ se k'o baara kɛ ko sisan ko sɛbɛn tɛ jɔ ko n'i y'a kɛ dɔrɔn k'i bɛ taa n'a ye pôle économique la k'u b'a mɔgɔw wele n'Ala sɔnna a ma sini min ye Babi ka rapport ye a ka rapport général min sɔrɔlo kɔnɔna na an n'o da maaw tulo kan sini fala ye sɔgɔma in na fana AES ale ni CEDEAO olu ye lajɛ kɛ Bamakɔ yan sabula sini u kan ka sigi ka kuma an bɛ fara ɲɔgɔn na cogo di a ko bɛna bila dakun jumɛn ni dakun jumɛnw na
o hukumu kɔnɔna sa bi ɲɔgɔn ye min kɛra Bamakɔ yan u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye ɲɛbila ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ u ka sini ɲɔgɔn ye ale la communiqué min n'u jara kosɛbɛ n'o ye AES ni CEDEAO ye fala ye o bɛ tali kɛ min na sa ko yanni u ka sigi ka kuma a bɛna boli mun ni mun kan min ye AES ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ min ye jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw ye sa ko ɲɛma bɛɛ b'olu de bolo Ablaye Diop ale n'a tɔ olu bɛɛ lajɛlen nana nin kɛnɛ in kan Burkina ta ka taa fara Niger ta kan Aliou Touré ni ale CEDEAO commission maa ye ale nana fala ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka bɛnkanw ye tali kɛ min na bi kumaw ye tali kɛ min na o ye k'a fɔ sa u ka kumaɲɔgɔnya a bɛna sigi mun ni mun kan kumaɲɔgɔnyaw bɛna tali kɛ min na o ye k'a fɔ sa CEDEAO ni AES u ka sɔn min ye kuma minnu bɛ tali kɛ politiki ko la u ka sɔn u da ka don o la jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ kuma u da ka don o la maraw ale ni calatigɛ jɛkulu n'a b'a fɔ olu ma ko institution u da ka don o la kiiriko kuma ani lakana ni yiriwaliko kuma fasodenw olu ka ko timɛli k'u da ka don o la u fila bɛnna mun kan fana k'u bɛ se k'o kuma fana fɔ ɲɔgɔn fɛ o ye k'a yira sa ko jamanakuntigiw olu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa ka se ka jamanadenw olu ka hakɛ bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ an fanfɛ bolo la fɛɛrɛ minnu kun sigira sen kan n'o bɛ taa ni ka segin ko fɔ AES ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o bɛɛ lajɛlen lajɛ u ka to a nɔ na maaninfinw ka taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen kɛ fo ni bɛnkan kura sigira tuma min AES ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ ko mun tun bɛ kɔrɔlen e bɛ taa anw fɛ an bɛ t'i fɛ yen k'an ka t'o kan fɔlɔ filanan sabanan naaninan bɛ n'u bɛnn'o kan o ye k'a fɔ sa u bɛɛ lajɛlen ka sɔn min ye lakanako kuma ye u k'u da don o la ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan u ka se ka baara kɛ ka ɲɛsin bamanciwale n'u ka wale kɛbaaw ma o ye kuma dawolo naaninan bɛna tali kɛ min na duurunan ye min ye o ye ka foli ni tanuni kɛ sa ka ɲɛsin ni hakilina min sɔrɔlen filɛ nin ye o ka to sen na u ka se k'u ka baaraw kɛ dugudenw olu ka lafiya kama fala ye sini baara in a kan ka daminɛ ko a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye an yɛrɛ ka jamana ni jamana cɛsira ɲɛnabɔ minisiri ye n'o ye Ablaye Diop ye n'Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ nin ko in na fala ye an n'a da maaw olu tulo kan kɛnɛ ka yan sa an bɛ Sama Gasama an b'ale fo n'o ye général ye ka taa se Bakari Dugure ma IDFM maaw Kulukorokaw fɛ yen Sidiki Buhare k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Awaso Sise Badu Samunu min ye Elhaji Uwezu Kunta ye k'a fana fo min ye Gise Seydou Musa Traoré Hôpital du Mali Si Solo Abdourazak Jose Anichu min ye grand frère Basiru Traoré ka taa se Jaralakaw ma tonton Aluso k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Bayiba Sori Kɛmɛso Mamadu Baba Dugure o y'an ka cɛkɔrɔba ye ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na Dumansana Petit Paris min ye Nuru Kulubali ye Nuru tɔgɔ fila Kayikaw fɛ Mojiba k'ale fana fo Baba Numanzana ale ni Sulemani Yatasaye Sul Sul ka bɔ Koriyanzekaw fɛ yen Masire Yatasaye k'a fana fo Ilias Guro Duwansakaw ka député an tɛ sɛgɛn a foli la Sotraka kɔnɔna na sa an bɛ Jawara ale fo yen ka Falen Kulubali Tɛnɛ Musa Bagayogo ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo fala ye jɛɛrɛ dɔ bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan sa o sa a bɛ fɔ a ma ko Forum de Bamako ale ta ko 25 na o bɛna sigi ɲinan ta bɛ daminɛ nin kalo in tile 29 ka taa fori a tile 31 min ye dunanjigiso min b'an fɛ yan n'o tɔgɔ ye ko Hôtel Salam k'a bɛna k'o kɔnɔ fala ye ko ɲinan ta ye taasibila ye taasibila min don o ye k'a fɔ sa min ye jɛrɛ in ye a san 25 kɔnɔna na maa mafalen minnu bɛ yen n'olu y'a dɛmɛ i n'a fɔ professeur karamɔgɔ Kane ka taa se Mamadu Gise ma Sumela Sise Sumelu Bube Mayiga Yunusi Ture olu maa mafalen minnu bɛ yen n'olu y'u dɛmɛ général Mamadu Kulu olu n'u ɲɔgɔnnaw ko ɲinan ta bɛna kɛ taasibila ye ka ɲɛsin olu ma kɛnɛ in yɛrɛ sigiba o ye Abdala Kulubali ye Bagadaji ka don IHM o ɲɛmaaba ye ale ye anw b'a wele ko kɔkɛ ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sa sanayɛlɛ ɲininiw olu ka se ka kɛ k'an ka jamana dɛmɛ ni fɛɛrɛw ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ɲinan ta in ko ko bolofara b'a kan dɛ fala ye sabula a kɛlen don ka wele bila bɛɛ ma maa bɛ nin maa kofɔlen ninnu dɔn a ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin ma Manden Sidibew ka taa se maa mafalen minnu bɛ Sɛki Jaraw minnu kɔni bɛ n'olu ye forum janjo kɛ Amadu Tumani Ture o fana b'a la ka taa se Ibrahim Boubacar Keita ma ninnu bɛɛ lajɛlen taasibila bɛna taa kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye
mais kalo tile 29 tile 31 hotel salam ale kɔnɔna k'an to yan sa an bɛ musa togola fo États-Unis kaw fɛ yen min ye suguba kɔnɔna sa Janguma n'a ka cɛdenw k'olu fo Ali Traoré k'ale fana fo Washington kaw fɛ yen a ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye Dirisa Kulubali ye k'a fana fo min ye Fatumata Ba ye k'ale fana fo Texas kaw fɛ yen Mohamed Lamine Kokayena k'ale fo Las Vegas tɛ ɲinɛ fiyewu Adama Traoré n'a ka cɛdenw kɔ hôtel résidence Adama k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Maliki Berete BNDA Tɔnɔkantɔnɔ Maliki k'a fo Bayi Jakite Jango Bagayogo Dawuda Magasa Basabugukaw Gabriel Abel ka taa se Koniba Jɛma ni Sɛnu Bakɔrɔ ninnu ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Salifu Konare ma Jusumalenkaw olu fo yen Buna ani Bakɔrɛ k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn fala ye min ye AES ni CEDEAO ka lajɛ in ye maaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a la dɛ ko min ye nin ko in u bɛ ka sɔn ka taa sira mun fɛ nin ye bɛɛ ka sigi ka bɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu tigɛlen filɛ Bamakɔ kɔnɔna na nin ɲɛbila kuma ninnu na u k'u sinsin o kan maaw n'u bolominɛw taa ni ka segin o ka sigi sen kelen kan yɛlɛma kana don jagoko ta nasira fɛ min y'a politikimayɔrɔ ye o bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ye nka min ye jɛkulu fila in ye o bɛ ka taga n'a ye sira min fɛ nin ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se k'a fɔ ko nin taacogo ka ɲi n'a ko tora tancogo la ni ko wɛrɛ mana don a la fiyewu lala peut-être ko ti ten AES a fana mago bɛ ninnu na ko ye fala ye nous on en Côte d'Ivoire hein fala ye fɛn dɔ de bɛ fɔ mɔgɔw k'o faamu quoi don o don ne bɛ tilen k'o fɔ an ka barokɛdaw la foyi t'a yira ko san nataw la ko anw ni Faransi tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ foyi t'a yira ko san nataw la ko anw ni Côte d'Ivoire ninnu tɛ baara kɛ an yɛrɛ n'u bɛ baara la yɛrɛ parce que u bɛɛ ka lasigidenso b'an fɛ yan mais bi politiki ko ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo ani kuntilenna minnu bɛ anw ka jamana na an ka fɛlaw n'an ka filɛcogo de tɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ anw b'a fɛ ko ka kɛ cogo min na ani olu b'a fɛ ka filɛ cogo min na an ka filɛlaw tɛ ka kɛ kelen ye n'a ma ɲɛ k'an ka filɛlaw tɛ ka kɛ kelen ye o tɛ an bali ko adamadenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'an b'o bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu ko ka na o tiɲɛ ko k'o sababuya kɛ ko parce que ko bi ɲɛmɔgɔw ka filɛlaw tɛ kelen ye fo jamanadenw k'o de faamuya et puis an bɛ nin bɛɛ la Côte d'Ivoire ka baara caman de bɛ yen a tɛ se ka ɲɛ ni Mali tɛ Mali fana ka fɛn caman de i ma a ye Diomaye Faye ale y'o de faamu ale hali o don ko n t'a dɔn n'i ye Sonko ka interview lamɛn a ko CEDEAO ye fɛn o fɛn kɛ ale m'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi nka min man ɲi o ka ca wa a m'a fɔ fana k'a fɔ ko minnu filɛ fanga la nin ye k'u ye fanga ta ni sɔrɔdasi marifa ye k'u ka ko fɛn fɛn bɛ k'a si man ɲi nka ale bolo u y'o kɛ cogo cogo u kan k'a to jɛkulu min bɛ yen n'o sigira miiriya minnu sigira an fanfɛ bolo fɛ an bɛ baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ o kana tiɲɛ donc bi fo mɔgɔw k'o de faamuya parce que diɲɛ waati ye kuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn faga dɔn ɲɔgɔn kan nanzaralakaw fɛ yen mais fala ye bi olu de ka di ni bɛɛ ye Allemagne ni Faransi lajɛ kɛ maa min bɛ tariku dɔn mun bɛ yen ko Allemagne m'a da Faransi kan mais jɔn nana dagabilen bɔ u da la jɔn sera k'a ko sigi sen kelen kan ka se ka Faransi la lafiya dɔɔni nka a bɛɛ y'ale jɛrɛ jɛkulu kelen de mais bi a bɛ cogo di Europe kɔnɔna na mun de bɛ kɛ n'a ma fɔ ko ni Allemagne ni Faransi t'a la donc f'an k'o faamuya an ka baara kɛcogo la an ka ko kɛcogo la nka an kana ɲinɛ an ka kuntilenna parce que kuntilenna dɔ de b'an na fɛɛrɛ dɔ de b'an bolo taacogo dɔ de b'an bolo an bɛ fɛ ko ka tɛmɛ sira dɔ de fɛ an ka jamana kɔnɔna na an ka nafa bɛ mun na an b'o de ɲini o ɲinitɔ n'o ni maa min ka kuntilenna tɛ bɛn o ye kuntilenna ko de mais o tɛ jamanaw karikun bɔ ɲɔgɔn na o bi k'a lajɛ kɛ fala ye ne bɛ misali ta n yɛrɛ ka kuma bɛɛ an ka musokɔrɔba bɛ Côte d'Ivoire kɔrɔkɛw caman bɛ yen o fana ɲɔgɔnna don olu fana ka mɔgɔw caman bɛ yan fala yɛrɛ mɔgɔw tɛ min yɛrɛ kalama hali ɲɛmɔgɔba dɔw bɛ Côte d'Ivoire u musow bɔra yan de aw bɛ ɲɛmɔgɔya la bi mais u musow ye yanga de donc jamana ninnu bɛ ten de mɔgɔw kana a ko kɛ komi sisan an tɛna kɛ ɲɔgɔn ka maa ye tuguni ayi kuntilenna min b'an na an b'an ka jamana nafa ɲini cogo min Côte d'Ivoire fana b'a ka jamana nafa ɲini ten Sénégal b'a ka nafa ɲini ten Benin b'a ta ɲini ten Togo b'a ta ɲini ten a lajɛ kɛ olu minnu ka jana fala ye olu caman y'an ka kuntilenna faamu mais o kɔrɔ tɛ ko u bɛ bɔ CEDEAO la mais u n'an bɛ baara kɛ
Senegal flan kɛrɛfɛ nin ye Mauritanie bɔra yan o dongo Émirats arabes mɔgɔw nana yan maa caman ba de bɛ minnu mago bɛ Mali la donc Mali fana b'a ka nafa de ɲini olu fana fɛ hali sɔgɔmada in na e m'a ye Libi général dɔ ma taa jigin Niger a Niger ni olu bɛ dancɛ bɔ o fala ye yɔrɔ olu kɔni olu tɛna se k'a fɔ ko parce que ko n bɛ AES la n bɛ n tigɛ olu la Niger ni Nigeria lajɛ par exemple i tɛ dancɛ yɛrɛ dɔn yɛrɛ i tɛ dancɛ yɛrɛ dɔn yɛrɛ donc f'an ko olu de faamu an ka baara kɛcogo la et puis hali anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan fɛn dɔw bɛ yen n'an sera ka bɔ mɔgɔ ko la ka jamana lajɛ jamana nafa ye min ye ka ɲɔgɔn faamuya o la c'est pour que Pinochet ninnu bɛ baara min na n'o ye premier ministre Ousmane Isufu Mayiga ye a baara in kan ka ɲɛfɔ jamanadenw ye u bɛ ka charte min dilan mun de bɛna kɛ ni charte in ye fɛɛrɛ jumɛn de sigilen don sen kan jamana kɔnɔna na mun ni bɛna k'a la fala charte tɛ dilan ko k'a bila tiroir kɔnɔ o siginiden 105 min bɛ a la a takun ye de maa minnu bɛ yen n'olu ko olu bɛ fɛ ka segin faso kɔnɔ mun bɛ se ka kɛ ka se u ma an ka tabiyaw n'an ka taabolo la minnu ye jamana bila mun bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye u k'a faamuyali kɛ an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni anw yɛrɛ sera ka ɲɔgɔn faamu yan o bɛ caman de bɔ an ka degun na ka se k'an lataa ɲɛfɛ joona nka o kɔrɔ tɛ ko jamana fana bɛ jɛ k'a fɔ maa min ye kojugu kɛ maa min ye marifa ta maa min ni sariya b'a nɔfɛ ko yafa bɛ k'o ma yafa bɛ se ka kɛ minnu ma olu bɛ yen minnu kan ka segin olu bɛ yen kuma bɛ se ka kɛ minnu fɛ olu bɛ yen nka an k'a bila an kunna de k'a fɔ ko an tɛna na se ka kɛ k'an bɛ kɛ ɲɔgɔn ma jugu ye fo ka taa se lahara o tɛ se ka to sen na o man ɲi jamana yɛrɛ ma e bɛ bi dɔn i tɛ sini dɔn kuma bɛ kuma na i b'a fɔ bi ko parce que ko i bɛ nin position na mais sinikɛnɛ olu bɛ o tigi bɛ se ka k'i teri ye i ka balimaya i ka sindiya i ka jamanadenya o t'a to i ka dangari maa wɛrɛ la min ka hakilina n'a ka kuntilenna kelen don k'a to a ka sira wɛrɛ ta i bɛ baara de kɛ aw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamanadenya la aw ka baara kɛ kuntilennaw olu ye ko wɛrɛ ye n'an m'o de faamu an bɛ kɛlɛ hali sa parti politique minnu cilen filɛ nin ye a tɛ foyi ɲɛ maa si ye k'i sigi k'u dɔgɔya maliyɛnw de don waati dɔ la fɛn dɔw kɛr'u bolo olu ɲɛna yan fɛn dɔw kɛr'u bolo olu tiɲɛna mɔgɔninfin foyi tɛ diɲɛ kɔnɔna na fala ye k'i bɛ fanga mara k'a bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo n'i kɔni kɛra fanga marala ye i bɛ jɛ ni dɔ ye o bɛ ɲɛ dɔ tɛ ɲɛ i bolo wari minnu ma ɲɛ u bolo ani a fɔra ko k'u la kurakurali min kɛ ka na n'o ye o fɛɛrɛw fana kan ka sigi cogo min na o kumaw kan ka fɔ cogo min na nin bɛɛ de bɛ labɛn anw ka jɔyɔrɔ ye mun ye o la anw kan ka se k'o kɛ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna o k'o faamuya ka futinɛ dɔgɔya an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an k'a lajɛ an ka jamana ye dɔ kɛ nin ko ninnu na ten an bɛ se ka bɔ nin bɛɛ la cogo di mɔgɔw ka fili man jugu nka n tɛ segin kɔ in dɛ o de ye kɛnɛgɛlɛya ye nka maa fana tɛna se ka segin ka joli to i bolo la minnu tɛ taa joli tɛ mɔgɔ minnu bolo la olu bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min na olu fɛɛrɛ n'o dabaliw ka ɲini ka sigi jamana fana ka se ka bɔ nin kɔnɔ parce que an t'an to nin si la k'an bɛ taa ɲɛ a ka gɛlɛn don o don karisa y'a don ta nin y'a don ta nin y'a bɔ ta nin saba nin fɛn n'o yɛrɛ bɔra ko la sisan an bɛ lafiya ala ye tile fila in na kabini partiw cira fo sisan bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ ko basigi dɔ nana o basigi in kɔnɔna na fanga bɛ se ka mun sigi sen kan ka yiriwali kɛ ka jamanadenw ka degun bɔ yen an b'olu de ɲinini na fala ye jamana ye o de ye i t'i yɛrɛ kun ye o i bɛ jamana de ye c'est pour k'a fɔra ko ni jamana ko fɔra ka ban foyi t'ale sanfɛ foyi tɛ ale sanfɛ ale de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ donc an b'o de ɲini mɔgɔw ka se k'o faamuya AES ni CEDEAO ala barika la u sera ka sigi bi Bamako yan ka kuma ɲɔgɔnyaw kan ka sigi taabolo 5 min kan u y'o fana dan tigɛ baara bɛna kɛ cogo min na u y'o fɔ min yɛrɛ diyara ne fala ye o ye k'a fɔ an bɛ taali min kɛ ɲɔgɔn fɛ yen papier ko ninnu na u bɛna a lajɛ olu bɛ se ka to sen na cogo min fo ni bɛnkan kuraw taara sa ni jamana min ko sisan ko komi a ko bɛ tan Niger an bɛ visa don ani Niger cɛ o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ bɛ ban o jamana na o AES jamana minnu bɛ yen n'olu jamanadenw bɛ o jamana kɔnɔna na n'o degun tɛ se olu ma olu bɛ continuer k'u ka o baara kɛ waati min yɛrɛ la yen filɛ nin ye wagati dɔ la anw ni Algérie y'an da yen nɔ mais n ko Algérie tun bɛ na Niger kuma bɛɛ o ma kɛ yan mais est ce que o ye anw bali an ni Algérie Niger ka baara kɛ an bɛɛ bɛ AES kɔnɔ AES kuntilennaw bɛ yen olu ka fana ka jamana fana n'u ka taabolo b'u bolo parce que an ma kɛ fédération ye fɔlɔ ye an ye confédération de ye sisan an tɛ fédération ye fɔlɔ voilà fo mɔgɔw ka olu ko ninnu de faamuya yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ degun kɔnɔ an yɛrɛ de kan k'an jija anw maliyɛnw fɛn fɔlɔnan min bɛ se ka far'o kan sariya a ka jɔ a jɔyɔrɔ la baara an k'an ɲɛsin baara ma an k'an ɲɛsin baara ma dɛ baara dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ ŋunanfan
donc nin ye fɛnw ye fala ye an b'a fɛ ka minnu fɔ pour que mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ a ko la parce que tile 2 in na an y'a ye k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ n yɛrɛ dɔgɔnin dɔ bɛ baara kɛ aéroport la a ko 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 CEDEAO mɔgɔw nana ko u ma mankan kɛ u ma foyi ko u sirannen t'an ɲɛ wa n'i y'a mɛn i b'i gɔli wuli k'a fɔ k'i bɛ i disi kɔrɔta ou bien fɛn kɛ o y'a sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ fɛn bɛ cogo la mais bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲini diɲɛ yɛrɛ ka gɛlɛ bi diɲɛ magoba fala olu t'anw jatela yɛrɛ fɔlɔ an t'u ka jate yɛrɛ la u filɛ diɲɛ boso kɛlɛ min na nin ye anw t'a la o e delila k'a ye ko Trump ko farafinna a ka jate la depuis ye an kan k'a dɔn an kan k'an jija an yɛrɛ ye de n'an bɔra yen AES a ɲɛmaw ni CEDEAO ɲɛmaw ka lajɛ sini sɔgɔma don a bɛ kɛ Bamakɔ yan fala ye an bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin an yɛrɛ ka mesi ma n'o ye MC Kulibali ani a terikɛ n'o ye Jalo ye Buguri n'a ka gɛrɛnadenw k'olu fana fo Keba n'a ka maaw min ye Kitakaw ye k'an bɛ Kitakuru maaw fana Kitakurukaw fana fo monsieur le gouverneur Dawuda Mayiga a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fala ye ko procureur dɔ bɛ Kita k'a tɛ maga dɛ k'a tɛ maga dɛ k'a procureur ale ti a ti négocier dɛ n'a ko min sariya de ko ten fala ye ko dɔw taara delika ko a bɛ minnu u nana minnu ka delika wulu bɔ ko k'u don olu nɔ na ko n'u sɔnna ale tɛ ban dɛ u bɛ don u nɔ na ale b'u labɔ k'u y'a faamu an b'a fo procureur Kitakaw fɛ yen k'a fɔ min ye Abeta Seydou ye an b'ale fana fɔ ale ye Buguni douane ɲɛmaaba ye Mamadu Jipa Fane k'a fɔ monsieur le ministre ka taa se Cheikh Kante ma Maraka min ye Boubacar Monzon Traoré k'ale fana fɔ Sala Babi an tɛ ɲinɛ Yeli Sisoko kɔ Modibo Tunkara Burama Sisoko Burama Siro Kulibali Kara ka taa se Clédou Ferme Thiam ma ka Clédou baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ an da n'a ka cɛdenw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni su Jani ale sanfɛla la fala ye min ye Motikaw fɛ yen gouverneur ye u y'ale falen fala ye cɛ min bɔra gouverneur la a tɔgɔ de ye ko Abasi Kɔkɛ Danbele Abasi Kɔkɛ Danbele ale dɔnnen don kosɛbɛ n'i ko Abasi Danbele ka ban i sera belebele ma Abasi fa de tun ye colonel Kɔkɛ Danbele ye colonel Kɔkɛ Danbele Mali tariku la ale ti fɔ maa ye wolomasiri taba minnu bɛ yen n'o a bɛ fɔ ma ko armée de terre Kɔkɛ Danbele ye o état major ya kɛ san 1982 ka na bila san 1986 la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ médaille ko kalama kosɛbɛ fala ye grand chancelier de l'ordre national du Mali Kɔkɛ y'o kɛ min ye Mali équipe nationale k'a senkɔrɔma dondoli jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ ka nin fiyɛ jamanadenw na fasodenɲumanya walew Kɔkɛ Danbele a y'o kɛ fo ka taa se a ka soma yɛlɛmali ma ale denkɛ o de ye Abasi Danbele ye Abasi ye kalanw kɛ Faransikaw fɛ yen min ye États-Unis a taara yen Bamanci wale ɲugawale kɛlɛli a taara o kalan bɛɛ lajɛlen kɛ États-Unis kaw fɛ yen wolomasiri tabaw ka gun kan min ye général de brigade ye san 2012 san a ka gradi dɔ faral'o kan koyi a bɔra commandanya la ka se k'a bila ɲɛma a kɛra commandant ye sa commandant min ni o ye régiment 61 ye infanteri sevarekaw fɛ yen Mali waati min na Bamanci wale ɲugawale kɛbaw nana firi an kan Gawukaw a kun dagalen don olu fɛ yen min ye Dije Dako ye o de nana sa k'a fɔ ko kamalen kɛndenw bɛ mini armée la ko kamalen kɛndenw bɛ mini colonel major y'o fɔ yɔrɔ min Abasi ka marifa ta ka n'i jɔ kaki ko ale filɛ nin ye cɛdenw bɔra fara ye u y'o de kɛ sa min ye volontaire ye unité spéciale commando regroupement k'o sigi sen kan k'a kɛ force spéciale ye min ye Mali ale bɛ dɛsɛ waati min Abasi ninnu nana n'u daga Motikaw fɛ yen ka kɔnna kɛlɛ k'o kɛ waati min na kɔnna bɛ bin olu de tun ye fereketebɔ kɛ ka wulikajɔ kɛ fo ka taa se Faransi nali ma min ye Abasi n'a ka maaw ye olu taara lajɔ fo Asimi ninnu kɛrɛfɛla la ani fils Faransi ko stop on ont arrêté vous ici on ont plus bougé
u jɔra ye de o kɔnɔna na fala ye a b'a si a n'a ka cɛdenw ka taa se dije dako ka maaw ma ale ni gamu ka maaw u y'a dɔn waati de ko a ko ngalamutilen don fala ye min ye a b'a si ye a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ kɔnɔ kɛlɛ la san 2013 kɔmana o y'a sɔrɔ a kɔmananama don a yɛrɛ joginn'o senfɛ a joginnen k'a ka segin ka na bamakɔ ko petu a ma sɔn fiyewu a tora kɛlɛdaga la fo ka t'u don Gawo kɔnɔna na ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Abasi kɔkɛ Danbele chevalier de l'ordre national o dira a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la février kalo san 2014 san min ye san 2015 bɛ ban tuma min a ka brevet n'o ye études supérieures militaires école de guerre ye a y'o sɔrɔ fala ye maa min don e ko a kɛlen k'a ka sages bɛɛ lajɛlen daminɛ tuma min école de guerre la o kɛra san 2014 ma ka na se san 2016 ma kalanso min ma an fɛ yan n'an b'a fɔ ma ko école d'état major national Kulukoro o min ye kalanso belebeleba ye a kɛra o ɲɛmaa ye koyi ka se ka kalanw k'olu lakɔlɔsi promotion minnu bɛ yen n'o kɛra 28 ni 29 ye a y'olu ka bɔli baaraw kɛ o bɛɛ kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka kɛ commandant région militaire ye Tumutukaw fɛ yen kiba ɲɛ min f'i ye yen ne don fala ye Abasi de ni cɛdenw bɔra o bɛ ka taa jugu nɔfɛ a ko ale ka position ye min ye i b'o dɔn n'i bɛ taa i bɛ taa de nka segili tɛ yen dɛ est ce que i y'a faamu fɔlɔ ka n'i kunkolo kun fɛ i m'a faamu i ti jɔ k'a ɲɛ f'i ye u bɔra de u bɛ ka taa ko cɛw ma k'u k'u jɔ ko ne fɛ yen réplique tɛ yen dɛ n'i ye réplique kɛ anw minnu b'aw kɔfɛ anw de bɛ mugu ka aw kan an bɛ yɛlɛ de an tɛ sigi dɛ dɔw ko mɔnkɔmana k'o don a ko n'o tɛ k'i tɛ marifa da i ka to yan nka an bɛ ka togo de position na o la u ye bunteli kɛ fo lere Abasi a y'o baara kɛ min ye armée k'a to kɛlɛbolo kuntigiya la Tumutukaw fɛ yen n'o ye Tumutu kan kɔnɔna ye o la sa an b'a yira maaw la k'a fɔ sa ko septembre kalo a tile 17 san 2017 san fala ye Abasi a y'a jɔyɔrɔ di colonel wɛrɛ ma n'o ye Bouakari Yansari Sanogo ye nin fana ye belebele wɛrɛ ye don dɔ la an n'an da don Yansari fana ale ka kuma na ale de ye kɛlɛbolo ɲɛmaaya ta Tumutukaw fɛ yen sa san 2019 Yansari ale de nana bila Abasi nɔ na k'a yira sa k'a fɔ ko Abasi kɔkɛ Danbele kɛlɛkɛcɛ min don a ye baara caman fana kɛ o de la sa min ye a bɔlen front na u y'a bila ka na san 2020 a ka taa Jɔnkunda ka yɔrɔ la n'o ye o représentant du chef de l'état pour le Sahel ye pour le centre ye a kun b'o kɔnɔna de la a y'i to yen de Ibrim Bouakar Keita ka waati la Jɔnkunda kun sugandira ka kɛ o ye a y'i to de la sa coup d'état nana kɛ k'a to yen de u y'a ta o de la sa ka sɔrɔ ka kɛ Mopti gouverneur ye wa min ye Salon Fo fana transition maaw olu de y'a kɛ général de brigade ye k'a bɔ colonel major ya la bi bi in na Abasi kɔkɛ Danbele ale ko faso de ale bɛ faso ka baara de la n'u y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ ale bɛ yen kunun ko fala in y'a wele n ko mon général n k'a bɛ cogo di ko on est prêt à servir la nation partout ni jamana y'an bila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ an labɛnnen don an bɛ taa an bɛ dugawu k'a ye a ye fɛn o fɛn kɛ faso ye a y'a k'a yɛrɛ ye fala n'i y'a k'i faso i y'a k'i yɛrɛ ye dɛ bɛɛ tɔgɔ de b'i kɔ a kɔni fa a n'an ka cɛkɔrɔbaw jɛra yan dɛ donc an bɛ dugawu kɛ min ye baara min kalifara la Mopti mara kɔnɔna na maa min nana bila a nɔ na n'o ye Dawuda Danbele général de brigade ala k'a ta fanga ku o fana na Abasi dɛsɛra mun na a k'i sinsin k'o kɛ ka ɲɛ Abasi ye min kɛ ka ɲɛ a ka dɔ fara o kan Moptikaw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min baara kɛcogo ɲuman na jamana ɲɛmaaw ye danaya min d'a fana kan a b'a fɔ fana n ko ala ka Mopti k'a sigiyɔrɔ ye ani Moptikaw ka bɛn baara o hukumu kɔnɔna na fala ye an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Alu Badara nana ka se CNT kono an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale ma magistrat do min ye an bɛ Fune Malmadan ale fana ye magistrat an b'a fo CNT kɔnɔna na min ye procureur ye sa n'o o ye Ousmane Touré Amadou Ousmane Touré an b'ale fo ale cour constitutionnel fala ye o président de ye ale ye an tɛ ɲinɛ Jacqueline Konare kɔ attaché Doumbouya k'ale fana fo yan min ye ministère de la sécurité la tante Mariam Samake an b'a fo ka waleɲumandɔn ka tonton Ci Jakite fo min ye commissaire Kamate Mokhtar Dunyo Peru Kante ka taa se Bakari Kante ma Berthe Aras Kebe Master Sumi Doni Brasco ka taa se Baba Maïga ma Prince Efertura ani Bubula an tɛ ɲinɛ Konanji Jarako fiyewu Institut Marchu kɔnɔna na Bedikaw ka Amdalaye kaw ka Bedi k'ale fana fo min ye Amdalaye Isa k'a fana fo ka waleɲumandɔn Mulay Idris an b'a fo ka Jara fo Isa Kabani Fanta Tomota Amadou Lasana Konare Yusu Karabati ka taa se Moribo Sanogo ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo fala ye ko nɛgɛsobolo min kɛra Togokaw fɛ yen Mali y'a ta kun fo kun vert jaune rouge a kɛra ten dɛ kɛba ninnu n'i taara n'u ye kulu kɔnɔna Togokaw ye erreur de kɛ i b'a dɔn min kɛra kabini tulon daminɛna Maliyɛnw u ma ɲɛmaaya ɲini quoi u y'u dada kɛrɛfɛ k'u ka score to sen na u bɛ 40 secondes to u n'u cɛ ka fɛnw to a nana to étape 3 ye min kɛ fala ye kɛba ninnu ye ko dɔ kɛ e ma b'o kalama o Togokaw fana taara o erreur ɲɔgɔnna kɛ ka taa n'u ye kulu la u ma taa n'u ye kulu la u ye minute kelen don u ni cɛw cɛ a bɛ taa ban tuma min Togo Tour cycliste classement général Cɛmɔgɔ Jamutene ale kɛra sabanan ye classement général la min ye Mali ye Yaya Diallo ale ye o tour étape 5nan Yaya Diallo ale y'o ta ka bɔ yen pewu donc n'i y'a jateminɛ sisan Mali ale kɛra premier fala ye ka kɛ deuxième ye ka tila ka kɛ troisième ye classement général la i y'a faamuya c'est-à-dire u ye Togo Tour yɛlɛma kuluwo ni ɲɔgɔn cɛ n'u nana ni mɔgɔw ye yan fala ye Tour du Mali don a t'a dɔn jumɛn kun don ko n'u nana Bamakɔ k'u bɛ kirikirɔmu kɛ quoi c'est-à-dire n'u taara Babɛnba fɛ u b'o munumunu siɲɛ 7 u bɛ segin ka na o jaabi bɔ Burukinabew hakili latigɛ u taara n'u ye Kuluba u taara munumunu ni Burukinabew ye Kuluba u bɛ jigin tuma min u ye 3 minutes don n'olu cɛ ni Mali kɔni bɛ nɛgɛsobolo la ka taa n'u ye Kuluwo la o de la Belgique nana gagner a ye tour ta o donc Sidi Bagayogo n'a ka maaw an b'u fo Buguri Mamadu Jara k'ale fana fo ale fana bɛ nɛgɛsoboli fédération kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la an ka nɛgɛsobolo la u sen ka di sisan équipe fiɲɛ bɛ u nun kɔrɔ yɛrɛ de an b'u fo min ye Dr Kante école Kalajata kɔnɔna na k'ale fo Dr Salim an b'a ne n'a ka baarakɛlaw fana fo ka taa se Aba ma Titanic kɔnɔna na pressing dag maaw k'olu fo Jɛka optique Amdalaye Aseyi an tɛ ɲinɛ o kɔ Mali fura maaw n'o ye Omo n'a ka maaw ye Ɲamakɔrɔ kaburu dɔ kɛrɛfɛ Kuse Tera sama transfert maaw ka Lasana Konare fo Savane min ye fala ye Seva Biribiri o fana daminɛna dɛ denmisɛnninw n'o ye EPS kɛlaw ye olu ka EPS o boliw olu daminɛna i b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɔgɔndan min bɛ yen n'o ye san laban ɲɔgɔndan ye ale boliw olu fana bɛ sen na boli kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ sen na nin waati in na sa o ye ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min ye ekɔli ko la u ka ɲɔgɔndan min bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen dire ani Mali fan caman fɛ fana o baara ninnu olu bɛ sen na yaasa ka se ka o ko sigi sen kelen kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa an bɛ se ka mun fɔ sa o ye k'a fɔ an ye kibaruya dɔ di sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ fɛn tɔgɔ yɛrɛ bɔra énergie Mali jamana ale taara juru dɔ ɲini juru min n'o o ye miliyari 3 ye BOAD maaw fɛ BOAD ale bɛna o kɛ sa ka se ka énergie dɛmɛ baara in a kɛra Abdoulaye Diop de fɛ Lomekaw fɛ mars kalo tɛmɛnen musaka in bɛna kɛ sa ka se ka dɔ de fara pewu an ka courant fanga ka safo ale ni yɔrɔ minnu bɛ yen bi-bi in na ni degun tun b'olu kɔnɔna na olu bɛ se cogo min na ka se ka courant sɔrɔ min ye énergie yɛrɛ ye a bɛ se ka guloma kuraw sɔrɔ cogo min
an b'a yira sa k'a fɔ ko sefa wari miliyari bi saba in a bɛna fara Mali ta kan baara in kan ka kɛ yɔrɔ min na sa o ye ka fɛnw jɔ sira dɔ jɔ sira min bɛ kuran donni ka na ni a ye Bamakɔ ka bɔ Kɔjalaninkaw fɛ yen Kambila Safo ani Jalakɔrɔbugu u bɛna sira wɛrɛ fana jɔ sa pɔstu minnu bɛ yen n'o bɛ Safokaw fɛ ani Kenye ka dɔ fara olu fana fanga kan pɔstu minnu fana tun bɛ yen ni olu bɛ pɔstu extension ye n'o bɛ Kɔjalaninkaw fɛ yen Kambila ani Jalakɔrɔbugu ka tila ka dɔ fara o bɛɛ lajɛlen kan nin bɛɛ de bɛna to sa Bamakɔ n'a lamini kuran dɔ bɛna fara a kan nka jamana ale yɛrɛ tun ye musaka in tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ka ban nin juru in kun taara yaasa ka se ka an ka jamana ale dɛmɛ fala ye Arabi Saouditikaw b'an fɛ yan jɛkulu dɔ b'u olu bolo sa k'o sigilen don Bamacan ni ka wale kɛlɛli o hukumu kɔnɔna na olu bɛ yaala yaala jamana minnu b'o kɔnɔna na ka taa barosigiw kɛ yen u ka général de pilote n'o ye Mohamed bin Said Al Mogbir ye ale bɛ an fɛ yan bi u ye barosigi kɛ u ni Sadio Kamara Mali ministre caman tun b'a kɛnɛ ka CICB kɔnɔna na barosigi ɲɛ tali kɛ ni juguya ni baɲumankɛya wale kɛlɛli a kunbɛli bɛ se ka kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min Arabi Saoudite ale ko k'ale bɛ musaka bɔ ka di jamanaw ma jamana mun sɔnna ka don ni coalition in kɔnɔ ale nɔfɛ an fanfɛ jamana caman b'a la Mauritanie bɛ a la Senegal bɛ a la min ye Niger ye ninnu jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɔnɔ san o san u bɛ munumunu sa alo kɛ taa fala ye Arabi Saoudite masakɛ ale ka yamaruya kɔnɔna na yaasa ka se ka nin barosigi kɛ dɛmɛ min bɛ se ka ta ka don jamanaw ma u b'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na nin waleya ninnu olu kunbɛli la ani a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na jamanaw bɛ se ka lafiya kɛnɛ ka ye Sadio ale ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ baara min ni Mali y'o kɛ Bamanan ni juguya wale kɛlɛli la kuntilenna min bɛ Mali jamana na bi fɛɛrɛ minnu sigilen don an bolo fɛn minnu bɛ yen n'o o ye an bɛ sɔn min ma an tɛ sɔn min ma nin waati in na a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u bɛ se k'a faamu cogo di a ko min ye Mali ye kabako ye min ye anw fɛ yan o de k'a fɔ anw ye jamana minnu n'a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ fala ye an bɛ kɛlɛ la an bɛ kɛlɛden labɛn na an bɛ tila tuguni ka kɛlɛkɛminɛnw k'olu fana ɲini tuguni ka se ka baara kɛ degun min bɛ an kan o ye k'a fɔ an laminilen don jamana minnu fɛ olu dɔw ka siraw u ka gɛlɛn kosɛbɛ fɛɛrɛ mana se ka tigɛ sa an ka jamana ale ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ nin waati in na o fisaya kosɛbɛ min ye Sadio ye a ko k'olu kɔni sinsinnen don min kan Mali kɛlen don k'i jɔ a yɛrɛ kolo la duguma kɛlɛ fara sanfɛ kɛlɛ ka bi ani dɛmɛbaga minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu ye dɛmɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnenw ye danayaba bɛ ani minnu fana ni ɲɔgɔn cɛ olu ka dɛmɛw o bɛ k'a to bi an bɛ se ka caman k'an yɛrɛ ye nka an ka base an ka supasuma fala ye an ka titre foncier o y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye ko kɔni ko o tulon t'o la fiyewu Mali ale bolo nin waati in na dire olu ka denmisɛnninw UNICEF ye dɛmɛ ta ka don olu fana ma yaasa cogo min na u bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na min ye denmisɛnninw ka ko bɛ se ka to bɛrɛ kelen na cogo min na sa UNICEF ale ni baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye ONG Garde ye olu y'o baaraw sigi sen kan Burɛmukaw olu ka kalanso n'o ye lycée Aissata Alassane Cissé Burɛmu kɔnɔna na sa olu ye jibondo sɔrɔ jibondo min ni UNICEF ye musaka di merilakaw fana y'u bolo jufa la ka dɔ di min ye Burɛmu kɔnɔna na sa jibondo kelen min jɔlen filɛ nin ye fala ye u kɛlen don ka jibɔyɔrɔ 4 de dilan a la bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ ekɔlidenw ta b'a dan ma mɛtiriw ta b'a dan ma min ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛmɛsenna olu ta b'a dan ma yaasa dugu bɛ se ka lafiya cogo min maninka minnu bɛ kita kɔnɔna na olu ka laadala ɲɔgɔn ye tako sabanan o kɛra nin kalo in tile 19 kitakaw fɛ yen min ye maninkaw bɛɛ lajɛlen nana sa ka na masaren kamalenw u caman tun bɛ kɛnɛ kan Makajanbugu dugutigi baara bɛɛ lajɛlen kɛra ale yɛrɛ ka du kɛnɛmana na ye a n'a ka du kɛrɛfɛla la nin tako sabanan in fala ye a k'aw ka mɔgɔw bɛɛ tun bɛ yen dɛ e dun ma taa e dun ye masaren kamalen ye u tun kan ka ye nin kɛnɛ kan dɛ birikokaw ka taa k'e to o ma ɲi dɛ fulaw ka bɔ biriko ka na kita ka bɔ kokofata ka bɔ waliya ka bɔ gunfan e tun man ka to nin ka f'i kɔ dɛ masare donc ko babu k'a ɲɛna ko ɲinanta jama k'o cayara kosɛbɛ ministre n'o ye premier ministre ye ale y'i bolo fa k'a to préfet ye Kucala mara la baarakɛminɛnw u bɛ se k'o sɔrɔ ani bureau kɔnɔ minɛnw préfet olu caman bɛ ka sigi nin waati in na o baaraw bɛ se ka lateliya cogo min na min ye premier ministre ye ale kɔni y'o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na an ka hiji tagalaw olu fana ɲuman sera hakilila k'a fɔ hiji taga ale kɔni fɛn caman sigira sen kan n t'a dɔn n'a ja dɔ b'aw bolo ye Ibrahim ka wulada in na ja dɔ n'o dɔ b'aw bolo an k'o kɛ ka ko kun cɛ bi su in na sabula dɔ kɛra sini sɔgɔma soli ka wuli bɛ yen fana ka se ka na kibaruya kuraw di mɔgɔw ma fala ye dɔ bɛ k'a fɔ yan ko n k'i siri ka taa nin ye dɛ ko n'a sɔrɔ i ye masaren kɔni ko nin man ka f'i kɔ dɛ
ko est-ce que ko birigo ka kan ka se birigo ngo sira fana man san fana bo fu ɲɛna kita sira man ko sɛbɛ a dingɛ bɛ we an taa magangaw fe k'a lajɛ n'an ye Ibrahim Jawara sɔrɔ diinɛ minisiri Dr Mahamadu Kone ale y'a ɲini délégation ɲɛmɔgɔba fɛ Dr Abdul Fattah Sise k'a fɔ n'an sera Saudiya jamana kan an kana ɲina ni ka dugawu kɛ Mali jamana ye Allahu Akbar an balima silamɛw bi alamaba in na ni o bɛnna mɛ kalo tile 22 ma le 22 mai 2025 an ka hôtelba in kɔnɔ Jawharatu Rashid a k'a dɔn k'a fɔ Mali ka délégation surtout délégation religieuse a k'a dɔn kuranɛ kalanba u y'a labɛn bi wulada in na 16h30 laɲini kelen pewu i n'a fɔ minisiri y'a fɔ cogo min na ka dugawu kɛ Mali jamana ye Ala ka Mali sabati Ala ka Mali banba Ala ka Mali jidi Mali gɛlɛya minnu bɛ yen Ala k'a bɛɛ ban Mali transition général d'armée Assimi Goïta a n'a ka jama ka dugawu don k'u ye alhamdulilayi an balima an tun b'o de kɛnɛ in kan aw ɲɛ b'a la ni hôtelba in Jawharatu Rashid maliyɛn hijiden bɛɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ de bɔlen filɛ kɔnɔkulu ka jigin duguma ka na hôtel réception k'a minɛ k'a fa tewu fo ka arabu yɛrɛ dabaliya ban Allahu Akbar ka d'a kan Maliko bilama a bɛ maliyɛn bɛɛ de ka hamina na maliyɛn bɛɛ hamina de ye Mali ka sabati Mali ka jidi Mali ka taaɲɛ an balima silamɛw nin kɛnɛ in kan sa alhamdulilahi rabbil alamin an ye maa camanw ye alhamdulilahi rabbil alamin cogoya min na ka na hali ka bɔ kɔfɛ maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ agence wɛrɛ la an y'u mɔgɔ dɔw ye ka na fara an kan ka d'a kan Mali ko don jamana ko don ka kuranɛ kalan k'a jigin siɲɛ caman ka wurudi caman kɛ la ilaha illallah subhanallahi Allahu akbar k'o ba caman kɛ Mali ye Mali ka bɔ nin gɛlɛya in na an balimaw a k'a dɔn k'a fɔ délégation religieuse n'o ye alimamuw ni karamɔgɔw ye alhamdulilayi u ka ɲɛmɔgɔba o ye Dr Usman Solihu Tarawele ye an balima silamɛw kuranɛ kalan min bɛ kɛ sa a k'a dɔn k'a fɔ u ye kuranɛ kalan ɲɛmɔgɔya ta ka di mɔgɔ ma o de ye Cheikh Umaru Kuyate Mukadam Cheikh Umaru Kuyate kuranɛ kalan in ale k'a diriger an balima silamɛw ka fɔ ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye ka dugawu kɛ minisiri yɛrɛ ka dugawu kɛ an ka armée ye dugawu yɛrɛ kunba dɔw ye ka dugawu kɛ armée ye bi kɛlɛ min bɛ sen hali bi Ala ka armée se Mali armée ma fɔlɔ fo a mɔgɔ laban ka dugawu kɛ a bɛɛ de ka daminɛ Assimi Goïta la Ala ka jama bɛɛ Ala ka bɛn Ala ka u yɛrɛ kan bɛɛ Ala ka maliden bɛɛ sɔn Ala ka Mali basigi Ala ka hɛrɛ don Mali kɔnɔ an balimaw a k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛna diya Mali bɛ diya walahi ka d'a kan kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ maliyɛn o maliyɛn n'i y'a ɲininka u ka dakuruɲa fɔlɔ ye mun ye ko Mali ko jamana ko Mali ka kisi an balimaw nin bɛɛ tɛ se ka jɛ ka dugawu kɛ Ala k'o dugawu biw insha Allahu Mali bɛna diya ka gɛlɛya bɛɛ ban a bɛ kɛ an ɲɛna yan nɔ an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana in kolo suma ka ŋaniya kɛ kelen ye i kɔni b'a ɲɛna o ye fɛn ɲuman ye vraiment b'a dɔn fana ŋaniya jɛlenya lajɛ n'a dugawu kɛra Ala b'a minɛ yarabi hijiden fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ la hami ɲɛ Mali ko in de Ala k'u bɔ Ala k'an bɔ dingɛ kolon kɔnɔ yarabi Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala k'an kisi sababu tɔɔrɔ ma k'an kisi an jugu tɔɔrɔ ma yarabi hijiden bɛɛ hamina ko Mali de ni Mali diyara sisan an bɛɛ bɛ lafiya nka ni Mali sɛgɛnna maliyɛn bɛɛ de sɛgɛnna an bɛ Ala deli Ala ka lafiya d'an ma i n'a fɔ an ɲɛ b'a cogo min na a k'a dɔn k'a fɔ sigiyɔrɔ banna pewu mɔgɔw y'u sigi dugumala fara k'o ban mɔgɔw y'u jɔ ka taa fo kɛnɛ ma halisa jama tɔ bɛ sanfɛ u ma se ka jigin ka d'a ka place tɛ yen Allahu Akbar an balimaw nin ye kunnawoloko de nin ye jamana kanu de n'o tɛ mɔgɔw bɛ hiji la mɔgɔw sɛgɛnnen don nka ka b'a fɔ k'a fɔ ko kuranɛ bɛna kalan ka dugawu kɛ jamana ye bɛɛ de peresera waati ka se maliyɛn bɛɛ alhamdulillah fɛn tɛ tɛmɛ kuranɛ kan an cɛla yan sisan ni kuranɛ kalanna alhamdulillah a bɛ kan bɛɛ ma hɛrɛ anw yɛrɛ min sigilen b'a kunna yan ani jamana bon an kɔni bɛ min ɲini an ka karamɔgɔw fɛ duwawu minnu sɛbɛsɛbɛya dogolen b'u bolo dɛ u ko duwawu tɛ don jamana ye nin kɛnɛ in ka sa an balima silamɛw diinɛ minisiriso an y'a mɔgɔw ye kɛnɛ in kan alhamdulilahi rabbil alamin maison de aji a mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan cogoya min na ka na an bɛɛ ka jɛ ka ni duwawuba in ta insha Allahu
ka baara in bɛɛ kɛ sa ka boli mɔgɔ min ka yamaruya kɔnɔ sa o ye Dr Abdul Fatah Sise n'ale ye maison de aji ɲɛmɔgɔba ye délégué général fana o darapoba in o b'ale bolo inshallahu ala k'a kuncɛ hɛrɛ la inshallah. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah yan balima silamɛw nin ye kuranɛ kalan fɔlɔ ye min kɛra Madina 2025 hiji inshallahu kuranɛ kalan tɔ bɛ yen dɛ Makan fana kuranɛ bɛ kalan a kun ye fɛn kelen pe dɔrɔn de an ka minisiri n'o ye Dr Mahamadu Kɔnɛ ale ye an ɲini délégué général fɛ Dr Abdul Fatah Sise n'an sera nin yɔrɔ nin na an ka kuranɛ kalan laɲini kelen b'a la ka dugawu dɔ kɛ Mali ala ka Mali sabati ala ka Mali banba ala ka Mali jigi inshallahu o kuma an b'aw fo ni ka waliman dɔn ka bɔ Madina an ka ni hôtel ba in kɔnɔ inshallah aw balimakɛ don Ibrahim Jawara wassalamu alaikum. Ayiwa an b'a fɔ hijitalaw ye ko ala ka dugaw minɛ min ye kuranɛ kalan min kɛra Mali ye ala k'a minɛ mɔgɔya minɛ ala k'a minɛ su in na ta an b'o jɔ yan Falaye Keyita tun bɛ yan ani Kiba Jalo ani ne yɛrɛ n'ala sɔnna ma sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya kura wɛrɛw k'olu da aw tulo kan an b'a fɔ sɔn ala ka dugu ɲuman jɛ si ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o d'a ma ala k'an ka jamana kɔlɔsi ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni ala